San 2022 dantigɛli kɔfɛ kolonɛl Abdulaye Mayiga seginna tuguni ka na kuma ta diɲɛ jɛrɛtɔma ONU la sanga 28 kɔnɔ a y'i sinsin lakana bɛn ani jamanaw cɛ baara kun kan. Kolonɛl Abdulaye Mayiga ale kɔni fɛ Mali sɛgɛnna wa i n'a fɔ a bɛ fɔ cogo min na ko ni dɔ ka ban ma sa ko dɔ ka natija wa ko farafinna ka nafolo ko de kɛra o cogoya kelen na ka diɲɛ jamana tɔw olu dilan o de kosɔn k'olu ye yɛlɛma don kow taabolo la. Lakana ko ta fanfɛ kolonɛl Abdulaye Mayiga ale mun ye Mali marako minisiri ye ale kɔni ma dakuru ɲɛ kelen fɔ bingani kan mun kɛra kɔsa in na Mali la Bamako gendarmerie kun kan ani fana Bamako pankuru jiginso kan nka a y'a lase k'a fɔ ko bakurubaw la k'olu ye minɛnw san wa fana k'olu ye dadigi kɛ kɛlɛkɛkuluw la nka hali bi ko o kulu kɔni jolo ma kari ka ban fɔlɔ. Mali marabolo minisiri Abdulaye Mayiga ale ye jalakilikanw bin Algérie kan a y'akili jigin kɛ k'a fɔ ko ONU la Algérie ka ciden mun bɛ yen ko y'a lase k'a fɔ ko Mali tun ye mugujugu fili drone sira fɛ wa ko tun ye maa dɔw yɛrɛ bɔnɛ u ni la kɛrɛnkɛrɛnya la Tinzawatène dugu kɔnɔna la. Abdulaye Mayiga ka fɔ la Algérie man kan k'i da don Mali kɔnɔkow la sabula ko Mali tɛ Algérie bolofara ye wa Algérie marabolo wɛrɛ tɛ. Algérie ni Mali yɛrɛ cɛ ka kalan kosɛbɛ nin ye o kalo damadɔni ye o taamasiyɛn dɔ ye Alger bɛnkan sɛbɛn bɔrɔtɔli ye janvier kalo tɛmɛnen ye. Kolonɛl Abdulaye Mayiga ale ka kuma kun cɛ k'a fɔ k'olu bɛ ka fɛɛrɛ tigɛ walasa maliden minnu bolila ka bɔ o sigiyɔrɔ la ka taa Mali dafɛ jamanaw na ko kun kɛ kɛlɛ ye k'olu ka se ka segin so. Hakili jiginna juin kalo tɛmɛnen HCR ni o ye maa folenw kun kan jɛkuluba ye diɲɛ kɔnɔ o y'a lase k'a fɔ ko maliden 200,000 ni 20,000 k'olu de bolila ka bɔ o sigiyɔrɔw la ko kun kɛ kɛlɛ ye ka taga Mali dafɛ jamanaw kɔnɔ.